إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد وعن أبي واقد الليشي رضي الله عنه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الهنين ونحن هدساء أهد بالكفر وللمشركين سدرة يعكفون عندها وينتون بها أسلحتهم يقال لها جات أنوات فمررنا, فمررنا بسدرة فقلنا يا رسول الله يجعل لنا جات أنوات كما لهم جات أنوات وقال صلى الله عليه وسلم الله أكبر إنها سنن قلتم والذي نفسي بيده كما قال بنو إسرائيل لموسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون لتركبون سنن من كان قبلكم رواه الترمذي وقال حديث صحيح n bɛ ala tanu an bɛ dɛmɛ ɲini ala fɛ an bɛ a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ni ala ye mɔgɔ min kanda mɔgɔ tɛ sɔrɔ min bɛ fili ni ala ye mɔgɔ min fana fili mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'i kanda an bɛ seereya maa si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan n'a ka dunkew a n'a ka sebaw ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen ala ka jɔnw hadisa minɛna ka bɔ ciden ka seba dɔ ma u b'a fɔ abi waaqidi layisi ala ka jɛ ka bɔ a ma nin seba ye tuma min ciden ye maka dayɛlɛ maka dayɛlɛ mɔgɔ minnu tubira ale b'u la maka dayɛlɛlen kɔfɛ ciden wulila ko a bɛ taa hunɛyini a bɛ taa hunɛyini ka kɛlɛ kɛ ani muminu 12 de wulila 2000 b'u la olu tubira maka dayɛlɛ don de abi waaqidi layisi a ko olu bɔra ciden nɔfɛ k'u bɛ taa hunɛyini kɛlɛ la ko a y'a sɔrɔ olu bɔtɔ kura don kafiriya la u dontɔ kura don silamɛya la min ye akida ye tawhidi o y'a sɔrɔ olu m'o dɔn kosɛbɛ u m'o ɲɛdɔn mɛ sɛba minnu yɛrɛ bɛ ciden nɔfɛ olu bɛ tawhidi dɔn olu tɛ nin ko sugu ɲini mɛ mun na ko min ɲinina ciden fɛ olu y'a ɲini olu bɔtɔ kura de don kafiriya la u dontɔ kura don silamɛya la u taatɔ hunɛyini kɛlɛ in na a k'u tɛmɛna musirikiw dɔ la k'u bɛ tɔmɔnɔsu dɔ kɔrɔ u sugulen bɛ tɔmɔnɔsu in kɔrɔ tɔmɔnɔsu u b'a fɔ a ma ko jaatu anwaati maana dilo fɛ n'u bɛ fɛn dolo a la u sugulen tun bɛ tɔmɔnɔsu in kɔrɔ u b'a fɔ a ma ko jaatu anwaati k'u y'u ka bamuru dilo tɔmɔnɔsu na bamuru ninnu dilo kun ye mun ye tɔmɔnɔsu in na parce que u sigira tɔmɔnɔsu in kɔrɔ u b'a barika de ɲini U y'u ka bamuru dulon a la ko a bɛ barika jigin olu ka bamuruw la, ko n'u bɛ fɛn min tigɛ, a b'a tigɛ ka ɲɛ. U sigilen b'a kɔrɔ, bamuru dulonlen b'a la, u b'a fɔ a ma jato anwaati. A ko tuma min olu tɛmɛna ni musirikiw la, k'u nana tɔmɔnɔso belebeleba dɔ la. U ko ciden, i tɛ nin tɔmɔnɔso kɛ an fana ye, an k'a kɛ jata anwaati ye, komi musirikiw jato anwaati b'u bolo cogo min. Ciden diminara parce que u filɛ ka musirikiya de ɲini, u filɛ ka kafiriya de ɲini. Mais minnu ye nin kuma fɔ sahabaw la, u dontɔn kura de don silamɛya la, u t'a ɲɛdɔn. Ciden diminara, a ko Allahu akbar. Dimi de ye ciden bila, a diminara ka ko in nankariya u bolo. A ko Allahu akbar. Nin ye ciden ka laada ye, n'a ye ko min nankariya, a b'a fɔ Allahu akbar, ou a b'a fɔ subhanallah, ou bien ni ko min diyara a ye, a b'a fɔ Allahu akbar, ou bien a b'a fɔ subhanallah. Nin ko in ma diya a ye dɛ, a ye nin ko in nankariya. A ko Allahu akbar, innaha sunanu qultum. A ko nin ye taasira kɔrɔ dɔ de ye n'a y'a fɔ. Walladhi nafsi biyadihi, a ko n kalila ni masa ye, ni n bɛ masa min bolo, kama qalat banu israila li Musa. A ko a ka ɲinifɛn min filɛ nin ye, a ka kuma min filɛ nin ye, a ko nin bɛ komi ni barisiralankaw ye min fɔ Musa ye. Barisiralankaw ye jumɛn fɔ Musa ye? Ijala lana ilaha kama lahum, ijala lana aliha, ijala lana ilaha kama lahum aliha. Musa fana n'a ka mɔgɔw, tuma min Ala y'u kisi ka bɔ baji la ka Firawuna n'a ka jama halaki, u fana nana bori sonnaw dɔ de ma, bori batolaw dɔ. U ko Musa ma, boli dɔ ka ɲɛ an ka bato ka fara Ala kan, komi boli bɛ ninnu bolo cogo min. Musa ko a ka mɔgɔw ma, innakum qawmun tajhalun. A ko n ka mɔgɔw ye jahiliw de, aw ye jahiliw de. Innaha mutabbaru ma hum fihi wa batilu ma kanu ya'malun. Musa ko, a ko ni boli batola minnu filɛ min ye, u bɛ min na, innahum mutabbaru ma hum fihi wa batilu ma kanu ya'malun. A ko nin bori batolaw, u b'a kɛ ka min kɛ, ka bori min barika ɲini k'a so, ninnu b'u guruja y'a yɛrɛ wa b'u guruja de k'u halaki de. U bɛ baara min na fana, baara tiɲɛlen de don. Ciden ko sahaba minnu ye nin kuma fɔ, ayiwa, ko aw fana filɛ k'o ɲɔgɔnda de ɲini. Latarkabunna sananu man kana qablakum. Ayiwa, ciden ko mɔgɔ minnu tɛmɛna aw ɲɛ, a b'u ka taasira minɛ. Riwaya dɔ la, sibiri ɲɛ kelen, sibiri ɲɛ kelen, nɔngɔ ni nɔngɔ, hali n'u donna kɔɔri dingɛ kɔnɔ, a bɛ don u nɔfɛ. Ni hadisa bɛ Turumiji kɔnɔ. Balima, ni hadisa bɛ jumɛn yira n na? Hadisa in y'a yira n na, iri barika ɲini, kulu barika ɲini, jiɲɛ barika ɲini, ka yiri so, ka kulu so, ka jiɲɛ so, kafiriya don, musirikiya don. Ni mɔgɔ mɔgɔ y'a kɛ, i ye kafiri ye, i ye musiriki ye. Awa, kafiri sira, musiriki sira, parce que ciden ko sunanu, innaha sunanu kulutum. Kafiri sira kɔrɔw de don, musiriki sira kɔrɔ de, yiri barika ɲini ye, kaburu barika ɲini, yiri, ewa, kulu barika ɲini, jiɲɛ barika ɲini, kaburutigi so, yiri so, jiɲɛ so, kulu so, ninnu ye kafiri taasira kɔrɔw de. Ni mɔgɔ o mɔgɔ y'o kɛ, i bɛ kafiri ladege de la, i bɛ yahuda ni nasara ladege de la, kafiriya, musirikiya. Awa, hadisa in kɔnɔ, an y'a dɔn ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin ko sugu kɛ, jahili de don, a tɛ foyi de kalama. Innakum qawmun tajhalun. Musa y'o de fɔ a ka mɔgɔw ye. A ko aw ye mɔgɔw ye, aw ye jahiliw de. Yiri sɔn, yiri barika ɲini, jinɛ sɔn, jinɛ barika ɲini, kulu sɔn, kulu barika ɲini, boli sɔn, boli barika ɲini, jahili de ye. I tɛ foyi de kalama diinɛ la, fɛn dɔnbali de ye, jahili de ye. Hadisa y'o yira n na. Awa, hadisa y'a yira n na, i bɛ baara min na fana, a bɛ halaki de koyi. Innahum mutabbaru ma hum fi wa batilu ma kanu yamalun. Bori batola, bori sɔnna, yiri barika ɲinina, ji barika ɲinina, i halakilen de don. I bɛ baara min na, a bɛ halaki de, a bɛ guruja de. Awa, i bɛ baara tiɲɛlen de la fana, baara ɲuman tɛ, baara dɔ baara min n'a tiɲɛlen don. Awa, k'a yira n na, yahudiya ladege, nasara ladege, yahudiya ladege, nasara ladege. Ɛ, nin boli bato, mɔgɔ fɔlɔ min y'a dɔn Maka jamana kan, Amuru bun Luhayi Alikujazi. Tuma min a taara Sami, a ye Saminkaw sɔrɔ boli bato la. A ye boliw ta, a nan'u ye Maka k'u bato, ka mɔgɔw yamaruya u k'u bato. Mɔgɔ fɔlɔ min ye Ibrahima ka diinɛ yɛlɛma arabuw bolo, Amuru bun Luhayi de don. Mais tuma min ciden tile nɔɔrɔ minana, ciden tun bɛ tile nɔɔrɔ minali sali la, a ko ale ye Amuru bun Luhayi ye jahanaba kɔnɔ, a nugudenw bɛ fufa nɔfɛ, ko mɔgɔ fɔlɔ min ye bori bato don arabuw la de don, ko a y'a ye jahanaba kɔnɔ, a nugudenw bɛ fufa nɔfɛ jahanaba kɔnɔ. N balimaw, o de kɛra an ka jamanaw kɔnɔ ni mɔgɔw bɛ waso n'u ye, u bɛ ɲaga mɔgɔw ɲaga bɔ n'u ye réseaux sociaux kan, fo u bɛ donw datigɛ ko nin don masina an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan fɛ, diɲɛ bɛ sɔn ka yiriw sɔn, ka boriw sɔn. N balimaw, jamana kɔnɔ, o de bɛ fɔ réseaux sociaux la. Nin jamana la, aw fana to a bɛ to ka ɲaga aw yɛrɛ la, a bɛ to ka kaba aw yɛrɛ la ko kɛmɛ kɛmɛ ko aw ye 95 ye. N'a y'a sɔrɔ aw ka silamɛya ye tiɲɛ de ye, silamɛya hakika de don, diinɛ hakika de don, akida b'a kɔnɔ, tawhidi b'a kɔnɔ, est ce que nin kuma sugu kan ka mɛn aw ka jamana kɔnɔ yɛrɛ, ka ɲɔgɔn wele ka taa bori sɔn ma, ka ɲɔgɔn wele ka taa bori barika ɲini na, ka ɲɔgɔn wele ka taa diɲɛ sɔnni ma, ka ɲɔgɔn wele ka taa diɲɛ barika ɲini na, ka ɲɔgɔn wele ka taa ɛwà kulu sɔnni ma, ka ɲɔgɔn wele ka taa kulu barika ɲini na, ani bori sɔn ni bori barika ɲini? Jamana min ye silamɛya faamu ko dɔɔni jamana don, ko jamana don a ka silamɛ ka ca, ko jamana don ko kɛmɛ kɛmɛ sara ko 95 k'o ye silamɛ, o ye tiɲɛ ye wa? N'o o ye tiɲɛ ye, ninnu kan ka fɔ jamana sugu kɔnɔ ka waso ni boli bato ye, ka boli bato ɲaga. Ni minnu bɛ nin ko sugu kɛ, aw kana a jate minɛ ko a b'a kɛ ka ɲaga bɔ mɔgɔw la koyi, a b'a kɛ k'aw yɛrɛ de halaki. Aw b'a dɔn nin ko sugu mɛnna la o, nin tɛ ko kuraw ye o. Mɔgɔ minnu tɛ a ɲɛdɔn, a bɛ kɛ olu de ma ko kuraw ye. Mais ciden ko la tarkabunna sananu man kana qablakum. Ciden nin fɔ, a ko mɔgɔ minnu tɛmɛna aw ɲɛ, a bɛ u ka taasira, a bɛ tugu u ka taasiraw kɔ. Kafiri minnu tɛmɛna aw ɲɛ, yahuda ni nasaraw, ciden ko a ka mantɔnw dɔw bɛ, u b'u tugu u ka taasira kɔ. Ciden ye mɔgɔ minnu fɔ ka koriya kɛ ka taa mɔgɔ minnu ma, aw de don mɛnɛ, aw minnu bɛ ɲɔgɔn wele ka taa iri ewa iriso ni jiɲɔso ma dɛ. Ciden ye koriya kɛ ka taa aw de ma o. Ciden ko aw bɛna o, a ko aw bɛ ye ale ka mantɔnw na. Ni aw yera ciden ka mantɔnw na, o tɛ bala na o. Ciden de y'a fɔ k'u bɛ ye ale ka mantɔnw na, o tɛ bala na. Min bɛ an ka dɔrɔn, dalila minnu fana nana ko a ka baara ye baara tiɲɛla ye, ko kafira don, ko musirikiya don, ko jahannabadenya don, fo an fana k'o fɔ dɛ. Sinon a ma bala na o, k'a fɔ mɔgɔ bɛ sɔrɔ ciden ka mantɔw la, a bɛ bɔli bato, a bɛ jiɲɛ sɔn, a bɛ iri sɔn, a bɛ iri barika ɲini, a bɛ kulu barika ɲini, a bɛ kaburu barika ɲini, o tɛ bala na o. Parce que ciden de y'a fɔ ko a bɛna kɛ. N'o kɛra, o bɛ an ka ciden ka cidenya a n'a ka tiɲɛtigiya, o bɛ de sabati an ye. Awa kɛra fana ni bɔli batolaw, yiri barika ɲininaw, kulu barika ɲininaw, kulu sɔnnaw, bɔli sɔnnaw, bɔli sɔnnaw tɛmɛna aw ɲɛ dɛ. U bɛ min n'u tɔgɔ fɔra diɲɛ kɔnɔ, u tɔgɔ bɛ fɔ ni lagosi ni danga de ye. Firawuna ɲɔgɔnna bɔli sɔnna tɛ. A ko ale yɛrɛ ye Ala de ye. A bɛ min n'a tɔgɔ fɔra yɔrɔ o yɔrɔ, hali Kuranna kɔnɔ, a tɔgɔ fɔra ni lagosili ni danga de ye. Abu Jahlu bɔli sɔnna, a bɛ min ni hali n'a tɔgɔ fɔra yɔrɔ min, a tɔgɔ fɔra ni danga ni lagosili de. Namurudu ninnu bɛ min n'u hali tɔgɔ fɔra, u tɔgɔ fɔra ni danga de ani lagosili de. Aw de bɛ to diɲɛ kɔnɔ wa? Firawuna m'a to bɔli sɔn na de, a ko ale yɛrɛ de Ala ye, k'u k'ale sɔn, u k'ale bato. Nin diinɛ tiɲɛna wa? Ni silamɛya jɔra wa? Sɔgɔmada kɛlɛla maa ni a ka jama to ji kɔnɔ, silamɛya kɔntinɛla a kɔfɛ yan. Abu Jahali tun bɛ waso ni a ka bɔliw ye, a bɛ min? Ala m'a halaki ka silamɛya kɔntine a kɔfɛ yan. Namurudu bun Kani'an, Ibrahima fa n'a ka mɔgɔw, Ibrahima y'u kɛlɛ bɔli sɔn de la k'u ka bɔliw ci ci. U diminara, u ye Ibrahima fili tasuma kɔnɔ. Ala ye Ibrahima kisi. Olu bɛ min? Ni Ibrahima tɔgɔ fɔra, a bɛ fɔ ni tanuni de ye ani majamuni. Mais olu tɔgɔ fɔra, ni olu tɔgɔ fɔra Kuranna kɔnɔ, a bɛ fɔ ni lagosili ni danga de. U bɛ min? Ala m'u halaki ka tawhidi kɔntine u kɔfɛ, ka silamɛya sabati u kɔfɛ dɛ. A ye fari min da aw yɛrɛ la, a ye sabali. Diɲɛ kana aw mara sa, sɛtanɛ kana aw mara sa, nin diɲɛ nafa fitiniw kana aw mara sa. Aw nɔ tɛ nin diinɛ la koyi. Nin diinɛ tiɲɛli, aw nɔ to a la. Mɔgɔw dɛsɛra o la, fanga b'u la ka tɛmɛ aw kan, jama b'u bolo ka tɛmɛ aw kan. Min tun bɛ olu bolo, fanga, nafolo, hakili, a ɲɔgɔnna a tanna tɛ aw bolo, a tanna. Fama balagu misara ma atainahum. Kafiri fɔlɔ minnu tɛmɛna, hakili min tun bɛ olu la, nafolo min tun b'u bolo, jama min tun b'u bolo, diinɛ kɛlɛli mode sugu minnu tun b'u bolo, Ala ko a tanna tɛ aw bolo, a tanna ma di aw ma. Ala ye olu halaki ka nin diinɛ sabati ka kɔntine u kɔfɛ. Aw de bɛ to wa? Aw de bɛ se yan k'aw yɛrɛ halaki dɔrɔn, ka kumaw fɔ, kuma minnu bɛ jamana cɔrɔ. Aw nin kuma sugu min bɛ dɔɔnikɛbagaw kan, hadisa in nafa dɔ ye mun ye? Hali bi min bɛ dɔɔnikɛbagaw kan, a ye tawhidi, a y'a bange dɛ. A m'a faamu koyi. Mɔgɔ caman b'a danbe ka taa silamɛya ma, a tɛ fɛn dɔn koyi, jahili de koyi, a tɛ foyi kalama. A ye tawhidi jɛnsɛn, a ye tawhidi, a ye weleli kɛ ka taa ma, akida, a ye mɔgɔw wele ka taa ma dɛ. Hadisa in b'a yira na k'a fɔ mɔgɔw ye silamɛ ye san yirikaw, san 100 yirikaw, mɔgɔw bɛ silamɛya kɔnɔ. An bɛɛ ye silamɛ ye dɛ kaban. Tawhidi préférenciala caman ani a la dɔnni caman tɛ yen tuguni. Ɛ, ninnu tun ye sɛbɛw ye, dontɔ kura don silamɛya la. I m'a ye u ye mun ɲini yan? O tun bɛ ciden yɛrɛ ka jama de la. Mais ciden teliyara k'u ladɔnniya tawhidi de ma, ko a ye Alahu akibaru fɔ, ko a ye min fɔ nin ye, nin ye kafiriya de, nin ye Ala tana bato de, nin ye ka fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan de, a ye nin dabila. Ciden teliyara k'u bali a la dɛ. Ayiwa, dɔnnikɛbagaw, n'aw fana y'o ɲɔgɔnna min aw ka jamana kɔnɔ, ko mɔgɔw mɛnna silamɛya la, mɔgɔw kalanna, mɔgɔw b'u ka diinɛ dɔn, o tɛ wasa kɛ dɛ, fo a ka wuli a ka tawhidi bange dɛ. A ka wuli a ka balili de kɛ k'a fɔ nin ko sugu min filɛ nin ye, silamɛya sariya ye nin interdit de, ka haramu de, kafiriya de don, ka fɛn fara Ala kan de don, musirikiya de don, musiriki fɔlɔw ka baara de don, kafiri fɔlɔw ka baara de don, kafiri ladege de don, jahiliya de don, halaki baara de don, baara min bɛ halaki, baara tiɲɛlen de don. Min bɛ silamɛw kan, o ye o de ye. Jamanadenw minnu ye nin ko sugu fari da, ko kamitiya ni fɛnw, olu de bɛ na ni nin ko sugu bɛɛ ye ka ninnu nɔsɛ. A ye sabali sa, a ye hakili sɔrɔ. A ye sabali, a ka hakili sɔrɔ. Mɔgɔw y'u dusu da nin diinɛ la minnu tɛ aw ye, u ma se ka foyi bɔ diinɛ in bolo. Awa, aw fana tɛ se, a tɛ se bi, a tɛ se sini. Mɛ aw ɲana fana ko a bɛ tawhiditigiw de ɲagabɔ, aw ɲana ko a bɛ akidatigiw de ɲagabɔ, aw ɲana a b'a kɛ ka tawhidi mɔgɔw de dusu kasi, ka tawhiditigiw de dusu kasi, ka akidatigiw de dusu kasi. Ayi, a b'a kɛ aw yɛrɛ de la. Wa man amila salihan fali nafsi wa man asa fa alayha. Ala ko ni mɔgɔ min ye ɲuman kɛ, i y'a k'i yɛrɛ ye, mɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ye kojugu kɛ, i y'a k'i yɛrɛ de ye. O tawhiditigiw, hali bi aw de ka hinɛ b'u la, hali bi u y'aw makara de, hali bi u ye kunnandiya de kɛ aw ye. Mɛ a b'a kɛ ka min kɛ, a t'a kɛ k'a kɛ wolo la, o a b'a kɛ k'a kɛ aw yɛrɛ de la. Ala ko n'i ye ɲuman kɛ, a b'i yɛrɛ ye, n'i ye juguman kɛ, a b'i kan. I ma kɛ mɔgɔ la dɛ, i y'a k'i yɛrɛ de la. A ka boli bato, a ka boli so, a t'a kɛ k'a kɛ mɔgɔ la koyi, a b'a kɛ k'a kɛ aw yɛrɛ de la. A tɔɔrɔ bɛ bin aw yɛrɛ de kan. Mɛ min bɛ tawhiditigiw kan dɔrɔn ka bange k'a fɔ nin ye kafiriya de, nin ye musirikiya de, nin ye fulankafoya de, nin ye kafiri fɔlɔw ka sira de, nin ye yahuda ladege de, nin ye nansara ladege de, man tasabbaha bi qawmi fa huwa minhum. Ni mɔgɔ min ye mɔgɔ min ladege ye, o ye dɛ. Ani yahuda ni nasara bɛɛ kelen ye, aw ni kafiri fɔlɔ ni musiriki fɔlɔ minnu tɛmɛna, a bɛɛ kelen ye. Fo o fana ka fɔ aw ye. Et puis a tɛ se nin diinɛ la. A ye lafiya k'aw yɛrɛ kan, a ka saga ko. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-dhikri al-hakim. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام عشر ذي الحجة. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا الرجل خرج بماله ونفسه ولم يرجع بذلك من شيء. Balimaw, nin kalo min n'a ɲɛsilen b'an ma, min ye awa salli kalo ye, lahiya kantigɛ salli kalo, hiju kalo, a tora tile damadɔ ye a ka jɔ. Ni Ala sɔnna, kutubaw bɛna kutubaw bɛna kɛ a kan. Mɛ sani o cɛ, labɛn ka kɛ. A nana Abudulayi ibn Abbas bolo, a ko ciden ko tile si tɛ, tilew si tɛ, tile minnu ni baara ɲuman ka di Ala ye o tilew kɔnɔ ka tɛmɛ saliba kalo tile 10 fɔlɔ kan. Sahabaw ko: hari jihadu Ala ka sira la, ya Ala ka ciden? A ko: hari jihadu Ala ka sira la. Saliba kalo tile 10 fɔlɔ, tile si de, tilew si de tɛ diɲɛ kɔnɔ n'i ye baara ɲuman kɛ tile minnu n'a ka di Ala ye ka ni walahiya kantigɛ sali tile 10 fɔlɔ bɔ. U ko: hari jihadu? A ko: hari jihadu. A ko fo ni mɔgɔ min ka jihadu, a yɛrɛ bɔra ka taa jihadu na n'a yɛrɛ kun ye, a n'a ka nafolo, ani foyi ma sagi, a bɛ tɔɔrɔ ye, o tigi kɔni ka jihadu ani saliba kalo tile 10 fɔlɔ baara ɲumanw bɛ se ka pɛsɛ ɲɔgɔn na. Ni o tɛ, baara ɲuman si t'a bɔ. Ayiwa, nin baara ɲumanw, sun b'a la, sali b'a la, nafila sali n'a farida sali, sarakatibɔ b'a la, sinjitugu b'a la, ayiwa, ka ɲumanya kɛ ka taa sigiɲɔgɔnw ma, a b'a la, ka kabaruw fɔ tile 10 fɔlɔw na, a b'a la. Nin bɛɛ baara ɲuman. Ni Ala sɔnna, kutuba wɛrɛw la, olu bɛ faranfasiya. Mɛ hakili jigi don, mɔgɔw k'u janto u yɛrɛ la ka labɛn kɛ. Ayiwa, nin traité ba min ɲɛsilen bɛ hadamadenw ma. N'u bɛ se ka traite kɛ a kɛ cogo ɲuman na cogo min. Ayiwa, n'a jɔra fana, mɔgɔ o mɔgɔ b'a fɛ ka lahiya kantigɛ, e kan'i ka sɔni ani kunsigi ani farikolo, i kana yɔrɔ si tigɛ fo ka t'i ka lahiya kantigɛ. Inshallah, ni Ala sɔnna, faranfasiya bɛna ku o la. An bɛ Ala deli, Ala ka a yira an na kɛnɛya la. Inshallah, Ala ka bato ɲɔgɔnya ɲɛ. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.